Sibiri janvier kalo tile saba san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ Demes TV cɛ n'a musow ni cɛw ni yantuma a y'aw bisimila Demes TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw ka dɔn kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu dɔw kulo ka olu dɔw bɛ tali kɛ Tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 ko école de police Amadou Touré la ko cérémonie belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛra o yɔrɔ yɛrɛ la cérémonie min bɛ tali kɛ maa 20 olu ka kalan baaraw yɛrɛ kɔni kan ni o maa 20 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni armée de terre maaw yɛrɛ de ko ka o cérémonie belebele yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni kun bɛ général Toumani Konɛ yɛrɛ de bolo ani o police so directeur ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fana Araba tɛmɛnen décembre kalo tile 31 san 2025 kan ka jamana kɛnɛya ko ministre ba ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko colonel major Assamba Diallo Touré k'ale taara visite yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana dɔgɔtɔrɔsoba dɔw yɛrɛ kɔni na ni o visite yɛrɛ kɔni ye laadala ko yɛrɛ de sabula san o san décembre kalo tile 31 yɛrɛ kɔni o visite yɛrɛ kɔni bɛ kɛ k'a y'o visite bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ka taga lajɛ n'a sɔrɔ ni an ka jamana kɛnɛyaso yɛrɛ kɔni bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ ani n'a sɔrɔ ni u ka sanu yɛrɛ fana k'a ka ni visite yɛrɛ kɔni senfɛ a taara an ka jamana kɛnɛyaso 4 yɛrɛ kɔni la ni o kɛnɛyaso ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ commune 4 ta 5 ani 6 yɛrɛ ta fo ka taa se Gabriel Touré yɛrɛ fana ma Araba tɛmɛnen décembre kalo tile 31 san 2025 o kun ye conseil des ministres yɛrɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ min ye an ka jamana kɛnɛya ko ministre yɛrɛ ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko colonel major Assamba Diallo Touré ale yɛrɛ kɔni y'i da don an ka jamana situation épidémiologique la a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni dengue bana yɛrɛ kɔni ko dɔgɔyalen yɛrɛ de don kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na an ka Mali jamana gouvernement maaw yɛrɛ kɔni étape belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛ walasa ka kuranko yɛrɛ kɔni layiriwa Bamako a n'a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na an ka jamana ministre des affaires étrangères ale ka rapport dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko conseil des ministres maaw yɛrɛ kɔni ye projet de texte kura dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan min yɛrɛ kɔni kɛra araba tɛmɛnen décembre kalo tile 31 san 2025 o projet de texte yɛrɛ bɛ tali kɛ an ka Mali jamana ani banque islamique de développement ni a bɛ wele ko BID olu ka bɛn ka sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni kan u y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni BID yɛrɛ kɔni k'olu bɛna financement dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na financement min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ ka projet belebele dɔ yɛrɛ kɔni financer ni o ye kuranko yɛrɛ de ye ni o projet belebele yɛrɛ kɔni bɛ wele ko boucle nord 225 kV Araba tɛmɛnen décembre kalo tile 31 san 2025 DGI maaw ni olu ye direction générale des impôts yɛrɛ kɔni olu ye laseli belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ o don kɔfɔlen yɛrɛ la min na u y'a yira k'a fɔ ko san 2026 vient feere campagne yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ u y'a yira k'a fɔ ko janvier kalo tile 5 nata ye san 2026 ko bolimafɛntigiw yɛrɛ kɔni bɛ se ka u ka taxiw sarali daminɛ ko o taxi ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ vient min yɛrɛ kɔni bɛ di mototigiw ani mobilitigiw yɛrɛ ma fo ka taa se bolimafɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ voyage yɛrɛ kɔni kɛ vient min yɛrɛ fana bɛ di olu ma ni kunnafoniya ba ninnu de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye an ka bi don kibaru kɔnɔna na Tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 ko école de police Amadou Touré ni a bɛ wele fana ko Gandi ko cérémonie belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛra o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na cérémonie min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ armée de terre maa 20 yɛrɛ kɔni ka formation banni yɛrɛ la ko ka o cérémonie ɲɛmaayaba yɛrɛ kɔni kun bɛ général de brigade Toumani Konɛ yɛrɛ de bolo wa cérémonie yɛrɛ fana kɛra min yɛrɛ ye police nationale maaw ka directeur général yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ kan ko dɔgɔkun 4 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko école Amadou Touré maaw ka policiw yɛrɛ de ye ni maa 20 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ formé u y'u kalan fɛn caman yɛrɛ de la minnu bɛ tali kɛ marifa cicogo kan k'u dege kɛlɛkɛliw yɛrɛ la ni marifaw yɛrɛ ani u ka se ka u ka déplacement yɛrɛ fana kɛ ni marifaw ye lakana kɔnɔna na ka sɔrɔ u ma jogi yɛrɛ fana u y'u dege marifa caman yɛrɛ kɔni cicogo yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ marifa minnu yɛrɛ kɔni bɛ da kamankun kan fo ka taa se minnu yɛrɛ fana bɛ minɛ tɛgɛw yɛrɛ la polisiw ninnu ka directeur général yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni formation min yɛrɛ kɔni kɛra
ni maa mugan ninnu yɛrɛ kɔni kun ko bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni min yɛrɛ an ka jamana armée wa n'an ka jamana polisiw yɛrɛ olu ka se k'u ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. O kɔfɛ a ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin instructeurs yɛrɛ kɔni ma fo ka taa se an ka jamana autorité maaw yɛrɛ ma u ka dɛmɛ k'a ɲɛsin an ka jamana force de défense et sécurité maaw yɛrɛ ma. Général Tumani Kone ale y'a yira k'a fɔ ko lakanako gɛlɛya min yɛrɛ bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a ka kan an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ka former ka ɲɛ k'u labɛn ka ɲɛ kɛlɛw yɛrɛ kama. A y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko Mali jamana yɛrɛ kɔni fanga yɛrɛ kɔni ma dɔgɔ o kɛlɛko yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko formation yɛrɛ de kɔni kan ka kɛ walasa an bɛ se ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni labɛn cogo min yɛrɛ la. Maa mugan minnu yɛrɛ kɔni formera a y'a ɲini olu yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ k'u ye fɛn min yɛrɛ kɔni kalan u ka formation waati yɛrɛ kɔni na k'u k'u cɛsiri kosɛbɛ o ko in yɛrɛ la wa k'u k'u labɛn fana formation kura wɛrɛw yɛrɛ fana kama. Colonel Major Assamba Diallo Touré ni ale ye an ka jamana kɛnɛyako minisiri yɛrɛ kɔni san o san décembre kalo tile 31 ale yɛrɛ kɔni bɛ wuli ni ka taa visite yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana kɛnɛyasobaw yɛrɛ kɔni na walasa ka taga lajɛ n'a sɔrɔ ni an ka kɛnɛyaso yɛrɛ kɔni bɛ ka baaraw kɛ ka ɲɛ n'a sɔrɔ ni kɛnɛyaso ninnu yɛrɛ fana ka sanu kosɛbɛ. O yɛrɛ de kɔni kosɔn araba tɛmɛnen décembre kalo tile 31 san 2025 Colonel Major Assamba Diallo Touré ale yɛrɛ kɔni wulila ni ka taga visite yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana kɛnɛyasobaw yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 4 5 6 olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛnɛyaso la fo ka taa se Gabriel Touré yɛrɛ kɔni ma. K'a ye ni visite belebele ninnu yɛrɛ kɔni kɛ k'a da kun dɔw yɛrɛ de kɔni kan sabula kun bɛ fɛ ka taga lajɛ n'a sɔrɔ ni kɛnɛyaso ninnu yɛrɛ kɔnɔna na urgence minnu yɛrɛ kɔni bɛ ni olu yɛrɛ bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ k'a lajɛ fana n'a sɔrɔ n'u ka baaraw organiser len yɛrɛ fana don walasa u bɛ se ka banabagatɔ yɛrɛ furakɛ teliya kɔnɔna na ani k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni an ka kɛnɛyaso ninnu agent ninnu yɛrɛ bɛ k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛ maa minnu yɛrɛ fana kun bɛ garde la o su yɛrɛ kɔnɔna na a ye olu encourager kosɛbɛ u ka baaraw yɛrɛ la. O kɔfɛ yɛrɛ kɔni a tagara lajɛ n'a sɔrɔ ni an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kun ye baara minnu yɛrɛ daminɛ an ka jamana kɛnɛyaso yɛrɛ la min yɛrɛ kɔni kun lasima yɛrɛ kɔni kɛra kabini novembre kalo tɛmɛnen san 2025 n'a sɔrɔ ni o baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ka ɲɛ. O kɔfɛ san 2026 yɛrɛ kɔnɔna na den minnu yɛrɛ kɔni bangena a tagara olu yɛrɛ kɔni bisimila ka ɲɛ ni ka foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin olu bangebaaw yɛrɛ ma u ka nin visite baara fɔlɔ yɛrɛ kɔni daminɛna commune 4 CCRF yɛrɛ la ni o bɛ Lafiyabugu yɛrɛ de min yɛrɛ ye an ka jamana kɛnɛyako minisiri yɛrɛ ale ni a ka délégation bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni y'u kun da o yɔrɔ yɛrɛ de la. U y'a yira k'a fɔ ko Lafiyabugu CCRF yɛrɛ kɔni na k'olu yɛrɛ kɔni satisfaira ni olu ka baarakɛtaw yɛrɛ kɔni ye. O kɔfɛ yɛrɛ kɔni u y'u kun da Gabriel Touré yɛrɛ kɔni kan u tagara urgence ni maternité yɛrɛ de visite o yɔrɔ yɛrɛ la. Minisiri y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana ka baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka ɲi wa fana ko accident caman yɛrɛ kɔni ma kɛ ka sanga ni san laban ɲɛnajɛw yɛrɛ k'o ye wa ko Gabriel Touré kɛnɛyaso yɛrɛ fana kɔnɔna kun jɛlen yɛrɛ kɔni don kosɛbɛ. U bɔlen Gabriel Touré yɛrɛ kɔnɔna u y'u kun da Sogonuko CCRF yɛrɛ kɔnɔna u yaalala olu ka kɛnɛyaso yɛrɛ fana kɔnɔna ni ka taga banabagatɔ dɔw yɛrɛ lajɛ ani k'a lajɛ ni an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ni ale ka projet min yɛrɛ kɔni lancement yɛrɛ kɛra ni o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ka ɲɛ. U ka ni visite yɛrɛ kɔni kuncɛra ni commune 5 yɛrɛ CCRF yɛrɛ de ni o bɛ quartier Mali yɛrɛ de la. K'u sera quartier Mali CCRF yɛrɛ kɔnɔna ka bɛn ni minuit yɛrɛ de ni o bɛnna ni san yɛlɛmatɔla yɛrɛ de wa k'u bɛ se wagati min yɛrɛ kɔnɔna k'o y'a sɔrɔ denkɛrɛnin 2 yɛrɛ kɔni bangena o dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na ni o den 2 ninnu yɛrɛ kɔni kun ye cɛ ani muso yɛrɛ de ye wa fana u kun tɛ ba yɛrɛ kɔni la min ye colonel major Assamba Diallo Touré yɛrɛ kɔni ale ni denkɛrɛnin 2 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta ka dugawu k'u ye ale ni kuwa u bisimila an ka jamana kɔnɔna na autorités yɛrɛ tɔgɔ la. O kɔfɛ ye nisɔndiya kuma ni foli belebele yɛrɛ fana fɔ k'a ɲɛsin nin den ninnu somɔgɔw yɛrɛ ma. Ko minisiri ka nin visite ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na a ye kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ ani kɛnɛyaso ɲɛmɔgɔba ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se docteurs yɛrɛ ma. A y'u ɲininka u ka baaraw lahalayaw yɛrɛ la ani u bɛ ka gɛlɛya min yɛrɛ fana sɔrɔ u ka baaraw yɛrɛ kɔnɔna na. Ale k'u ɲininka yɛrɛ fana u bɛ ka amélioration min yɛrɛ fana kɛ u ka baaraw yɛrɛ kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la urgence yɔrɔw yɛrɛ la. O kɔfɛ a ye foli belebele yɛrɛ
fana kɛ ni k'a ɲɛsin kɛnɛyaso baarakɛla ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu tun bɛ garde la o don su a ye ladilikan dɔw yɛrɛ fana f'u ɲɛna walasa u bɛ se k'u ka baaraw yɛrɛ labaara ka ɲɛ cogo min yɛrɛ la. Colonel Major Assane Bajalo Touré ale y'a yira k'a fɔ k'an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni y'a laɲini ale yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ ko ni a tagara kɛnɛyaso fɛn fɛn yɛrɛ kɔni na a ka jamana ɲɛmaa ka projet yɛrɛ baaraw lajɛ n'a sɔrɔ n'u bɛ ka taga ɲɛ ko yɛrɛ de kɔni kosɔn ale tagara kɛnɛyaso fɛn fɛn yɛrɛ kɔni na ale yɛrɛ kɔni tagara i ɲɛ da chantier ninnu yɛrɛ kɔni kan k'a lajɛ ni u baaraw yɛrɛ bɛ ka teliya ni u bɛ ka kɛ ka ɲɛ fana. Colonel Major Assane Bajalo Touré ale y'a yira k'a fɔ k'a tagara kɛnɛyaso fɛn fɛn min yɛrɛ kɔni na k'olu bɛ k'u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛ wa u bɛ ka baara kɛ su ani tile walasa délai min yɛrɛ kɔni fara u bɛ se k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn ni o yɛrɛ ye. Délai min yɛrɛ kɔni fara u k'u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ ka bɛn n'a o ye san 1 yɛrɛ de ye ni o ye kalo 12 yɛrɛ ye. Ministre y'a yira k'a fɔ ko baara ninnu yɛrɛ kɔni na k'u ye tagaɲɛba yɛrɛ kɔni sɔrɔ sabula u ye camanba yɛrɛ de kɛ u ka baaraw yɛrɛ la wa fana k'ale nisɔndiyara kosɛbɛ k'u ka ni visite ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kuncɛra ka sanga ni sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kɔni ye min na ministre ni a baarakɛɲɔgɔn yɛrɛ kɔni duwawuba yɛrɛ kɔni kɛ san yɛlɛmaliko yɛrɛ la. Colonel Major Assane Bajalo Touré ale ka ni visite yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko ministre yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka camanba yɛrɛ kɔni fara an ka jamana kɛnɛyako baaraw yɛrɛ kan cogo min na Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka furakɛ kɛnɛyaso ninnu yɛrɛ la wa u bɛ se ka furakɛli ɲumanw yɛrɛ fana sɔrɔ. Araba tɛmɛnen Desanburu kalo tile 31 san 2025 o kun ye conseil des ministres yɛrɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres yɛrɛ de senfɛ min yɛrɛ an ka jamana kɛnɛyako ministre yɛrɛ ni ale tɔgɔ de ko Colonel Major Assane Bajalo Touré ale yɛrɛ kɔni da don jamana situation épidémiologique yɛrɛ kɔnɔna na ni ka ɲɛfɔli yɛrɛ ko in na min ye Colonel Assane Bajalo Touré yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni nisɔndiya kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ sabula a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni dengue bana yɛrɛ kɔni ko k'a yɛrɛ kɔni dɔgɔyara kosɛbɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na ko dengue bana ka yɛrɛ kɔni kun cayamɛ cogo min yɛrɛ kɔni na ko nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ma caya ten k'ali n'a sɔrɔ dengue ka yɛrɛ kɔni dɔgɔyara kosɛbɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ ye an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni wele yɛrɛ kɔni bila Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ ko u kana na u tɛgɛ yɛrɛ kɔni jigi sanuya ko yɛrɛ kɔni na k'u ka continuer ni ka yɔrɔw sanuya cogo min yɛrɛ kɔni na dengue bana o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka ban an ka jamana kɔnɔna na. Son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ye sinsin a kan ko fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni kun bilala sen kan walasa ka dengue banakisɛ yɛrɛ kɔni kunbɛn ko maaw yɛrɛ kɔni ka continuer ni ka o fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen labaara walasa dengue bana ka yɛrɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa a b'a ɲini maliden cɛman n'a musoman denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan ko jinɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni sigilen bɛ yɔrɔ caman yɛrɛ kɔnɔna na k'an ka lajɛ ko ka fɛɛrɛ ɲini o jinɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ni ka jinɔgɔ ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fura sabula ko dengue bana yɛrɛ kɔni a bɛ sɔrɔ sosow yɛrɛ de fɛ ani nɔgɔw yɛrɛ de fɛ ni jinɔgɔ sigilen yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni sosow yɛrɛ ani banakisɛ caman yɛrɛ kɔni a yɛrɛ kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ k'an ka yɔrɔw sanuya kosɛbɛ nin yɔrɔ la an yɛrɛ bɛ wele yɛrɛ bila maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'an ka to ka sangesulew yɛrɛ kɔni matarafa ni ka to ka si sangesulew yɛrɛ kɔni kɔrɔ cogo min yɛrɛ kɔni na an bɛ se ka kisi ka bɔ dengue bana yɛrɛ ma ani bana wɛrɛw yɛrɛ fana ma. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali jamana yɛrɛ étape belebele dɔw yɛrɛ kɔni tɛmɛ walasa min yɛrɛ kɔni kuranko yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni bɛ se ka basigi ka ɲɛ an ka Mali jamana kɔnɔ. An ka ministre des affaires étrangères ale ka rapport dɔ yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni yira la conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ araba tɛmɛnen Desanburu kalo tile 31 san 2025 conseil des ministres maaw yɛrɛ projet de texte kura dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan min yɛrɛ bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni taara an ka Mali jamana ale ni Banque islamique de développement yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ a yirara k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Banque islamique de développement yɛrɛ kɔni ni a bɛ wele ko BID k'olu yɛrɛ kɔni bɛna financement dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka kuranko projet dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan ni o projet yɛrɛ bɛ wele ko boucle nord 225 kV ko BID maaw ye investissement camanba yɛrɛ de kɔni kɛ walasa k'an ka jamana kuranko baaraw layiriwa
ko ye tɛgɛnɛw bila u ka nin bɛn ka sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna kabiri san 2024 septembre kalo la min na Mali ani Jeda olu tɛgɛnɛw yɛrɛ kɔni bila o bɛn ka sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna ko financement ko yɛrɛ kɔnɔna olu tɛgɛnɛw yɛrɛ bila sɛbɛn nafama fila yɛrɛ kɔni la a fɔlɔ bɛ tali kɛ wari yɛrɛ sara cogo yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni ni olu bɛ nin financement wari yɛrɛ kɔni sara k'a b'a sara dɔɔni dɔɔni de o yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ ye BID maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ sɔrɔ ka sefa wari miliyari 36 kɔ yɛrɛ di Mali jamana yɛrɛ ma walasa ka se k'a ka kuranko projet yɛrɛ financer ni o ye ko nin wari bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna kɛ ka boucle nord 225 kV yɛrɛ de baaraw sigi sen kan ni o bɛna kɛ ni installation belebele dɔw yɛrɛ de sigilen ni fangaba yɛrɛ de bɛ o installation yɛrɛ la ko o installation filiw yɛrɛ bɛ tɛmɛ an ka Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la walasa Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka kuran yɛrɛ sɔrɔ nɔgɔya yɛrɛ la ko ni projet sigi kun bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de walasa k'an ka jamana kuranko yɛrɛ basigi ani ka kurantigɛ yɛrɛ fana dɔgɔya kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔ wa projet yɛrɛ fana bɛna kɛ sababu ye ni ka kuranko yɛrɛ sɔngɔ fana jigi kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔ wa kuran yɛrɛ bɛna kuma caman fana min yɛrɛ kurantigɛ yɛrɛ kɔni o bɛ dɔgɔya kosɛbɛ o la ko walasa ni projet kura ko yɛrɛ kɔni ka sabati k'u mago yɛrɛ bɛ fɛnba dɔ yɛrɛ kɔnɔna ni o de ka yɛlɛma don an ka jamana kuranli ninnu bɛɛ lajɛlen na walasa paniw yɛrɛ bɛ se ka dɔgɔya wa ko kuran min yɛrɛ kɔni b'an bolo ka ban ni an bɛ ka o yɛrɛ fana labaara ko olu yɛrɛ fana bɛna labaara ka ɲɛ k'olu yɛrɛ kɔni tɛna to yen i n'a fɔ MVS walasa kuranko yɛrɛ sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya wari min yɛrɛ fana bɛ kɛ ni ka kuran yɛrɛ fana di mɔgɔw yɛrɛ ma o sɔngɔ yɛrɛ fana bɛ se ka jigin cogo min na o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye walasa kuranko bɛ se ka sabati kosɛbɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ ye denbayaw baarakɛlaw ani an ka région olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuran yɛrɛ sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na ko conseil des ministres maaw kɛlen ka nin projet de texte kuran yɛrɛ baaraw yɛrɛ kɔni sigi sen kan ko b'a yira k'a fɔ min yɛrɛ kɔni ye projet boucle nord 225 kV yɛrɛ kɔni k'ale baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ligne électrique kuran min yɛrɛ kɔni baaraw bɛna sigi sen kan ko nafaba yɛrɛ de b'a la sabula a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni min yɛrɛ ye Mali jamana yɛrɛ kɔni a yɛrɛ ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnyaw yɛrɛ kɔni ta kuranko yɛrɛ la a bɛ kuranko fana basigi a bɛ tagaɲɛba yɛrɛ fana don kuranko yɛrɛ la Mali jamana kɔnɔdenw bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ BID maaw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni sɔnna ni ka financement dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni o financement yɛrɛ kɔni bɛna kɛ ni ka projet belebele dɔ yɛrɛ kɔni ni baara sigi sen kan ni o projet yɛrɛ bɛ tali kɛ kuranko yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ ye an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛna kuranko projet dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan ni o bɛ wele ko boucle nord 225 kV yɛrɛ kɔni ni o bɛna kɛ sababu ye ka kuranko yɛrɛ basigi kosɛbɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ ye kuran tigɛtigɛ yɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔna na ko bɛna dɔgɔya kosɛbɛ wa Bamakɔ ni a région bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana nin bɛ o kuranko in yɛrɛ la araba tɛmɛnen décembre kalo tile 31 san 2025 min yɛrɛ ye DGI maaw ye ni olu ye direction générale des impôts maaw ye olu ye laseli belebele de yɛrɛ ko o don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min na u y'a yira k'a fɔ ko san 2026 viɲɛti fɛɛrɛli baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ u y'a yira k'a fɔ ko ka daminɛ janvier kalo tile 5 natɛ san 2026 k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛntigiw yɛrɛ kɔni ko ka taa se viɲɛti tayɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna ni ka taa k'u ka taxiw sara ko ni viɲɛti ko opération yɛrɛ bɛ tali kɛ bolimafɛn sen 2 bolimafɛn sen 4 tigi ni o ye mobiliw fo ka taa se motow yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka viɲɛti fo ka taa se an ka jamana voyage kɛ mobiliw yɛrɛ kɔni ma olu fana ka viɲɛti ko yɛrɛ b'a la o b'a yira k'a fɔ k'u ma maabɔ maa yɛrɛ kɔnɔna k'a yamaruyalen don bolimafɛntigi bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ k'u ka taga u ka san 2026 viɲɛti taliw yɛrɛ daminɛ janvier kalo tile 5 nata yɛrɛ la ko walasa ni viɲɛti baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ teliya k'a sɔrɔ aran yɛrɛ ma jɔ u ka bureau da la DG maaw ka bureau min yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ na u ye o bureau ninnu bɛɛ lajɛlen organiser walasa olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka baara yɛrɛ kɔni kɛ cogo min yɛrɛ kɔni na maa si yɛrɛ de kɔni ka na sɛgɛn ɲina viɲɛti ko yɛrɛ la ko bureau ninnu yɛrɛ kɔni sigilen bɛ Bamakɔ kɔnɔna na min yɛrɛ fana ye an ka région camanw yɛrɛ kɔni k'u ka bureau bɛ yen fana k'ali dugu minnu yɛrɛ fana ka jan Bamakɔ yɛrɛ la kosɛbɛ u ka bureau bɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ fana la o la kɔni maa min yɛrɛ kɔni bɛ fɛ k'i ka viɲɛti
VNT yɛrɛ kɔni sa ko ka kɔrɔbɛ ka VNT san u ka biro minnu yɛrɛ kɔni na k'i bɛ se ka se o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la Bamako rive gauche yɛrɛ kɔni na min ye Amdalaye Ase ye ni an b'a wele ko Ase 2000 min yɛrɛ ye impôt maaw yɛrɛ olu ka direction générale yɛrɛ bɛ o yɔrɔ yɛrɛ de la k'i bɛ se ka se o yɔrɔ yɛrɛ la walasa i bɛ se ka taa i ka VNT yɛrɛ ta Kɛnzabugu fana b'a la u ka direction des grandes entreprises o bɛ Kɛnzabugu u b'a yira k'a fɔ Kɛnzabugu yɛrɛ fana bɛ VNT ta yɔrɔ fɛ Amdalaye Ase 2000 yɛrɛ fana la sim M ye nɔ XDMA ni o yɔrɔ yɛrɛ ka surun Hotel Radisson Blu kɔrɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ ni o fana bɛ Ase 2000 la Bamako rive droite yɛrɛ fɛ u ka sim 2 o bɛ Tɔrɔkɔrɔbugu centre des impôts des communes 4, 5, 6 ko maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ma ko bɛ VNT yɛrɛ kɔni na yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni filɛ nin ye ka ɲɛfɔ ko aw bɛ se ka aw senfa ni ka se o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na teliya yɛrɛ kɔni na cogo min na aw bɛ se ka aw ka VNT yɛrɛ kɔni sɔrɔ lafiya ani nɔgɔya kɔnɔna na ko min yɛrɛ fana u ka centre des impôts yɛrɛ kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ VNT yɛrɛ fana feere minnu yɛrɛ bɛ an ka jamana région caman yɛrɛ kɔnɔna na impôt directeur général yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko VNT sanni yɛrɛ kɔni ko ye fasoden ɲumanya dɔ yɛrɛ de ye ko VNT yɛrɛ fana sanni ko ye jamana kɔnɔdenw ka devoir dɔ yɛrɛ fana de ye sabula a y'a yira k'a fɔ ko ni VNT wari ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ka jamana yɔrɔba dɔw yɛrɛ de dilan i n'a fɔ kɛnɛyasow sirabaw kalanyɔrɔ fo ka taa se fɛn caman wɛrɛw yɛrɛ fana ma o la k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'u ka se nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu yɛrɛ la teliya la u ka se ka taa u ka VNT ninnu yɛrɛ kɔni sa k'u ka nana u sigi yɛrɛ kɔni k'a fɔ k'u bɛ kɔfɛla yɛrɛ kɔni ma kɔnɔ walasa ara minnu yɛrɛ kɔni bɛ jɔ u ka biro dɔw yɛrɛ la VNT ko yɛrɛ la u bɛ se ka o ara ninnu yɛrɛ bali sabula ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni y'a to yen ko kɔfɛ yɛrɛ n bɛ taa n ka VNT yɛrɛ kɔni ta o yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni araba ninnu yɛrɛ ye an b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔlɔlɔ la k'a fɔ ko min yɛrɛ ye DGI maaw yɛrɛ olu yɛrɛ wele yɛrɛ kɔni bila maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛn bɛ minnu yɛrɛ kɔni bolo u y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ janvier kalo tile 5 yɛrɛ nata san 2026 ko min yɛrɛ ye san 2026 VNT ko yɛrɛ kɔni ko baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ o la k'u bɛ wele bila maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka se u ka biro daw yɛrɛ kɔni ma u ka se ka taa u ka VNT yɛrɛ kɔni ta i n'a fɔ biro min yɛrɛ kɔni ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛra aw ye wa k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ ko maa si yɛrɛ kɔni kana na to yen k'a fɔ ko kɔfɛ k'i bɛ taa i ka VNT yɛrɛ kɔni ta sabula o kɔfɛ ko yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni araba yɛrɛ kɔni ye u ka biro daw yɛrɛ la wa u bɛ maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ladɔnniya k'a fɔ k'u ye u ka biro bɛɛ lajɛlen organiser ka ɲɛ walasa u ka VNT sanniw yɛrɛ bɛ se ka kɛ teliya ani nɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na wa u b'a yira malidenw yɛrɛ fana k'a fɔ ko VNT yɛrɛ sanni yɛrɛ kɔni ko ye fasoden ɲumanya dɔ yɛrɛ wa fana k'a ka kan Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana ka VNT yɛrɛ kɔni sa sabula ni VNT min yɛrɛ kɔni mɛna sa a wari yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ni ka faso baara dɔw yɛrɛ de kɛ i n'a fɔ ka kalansow jɔ kɛnɛyaso fo ka taa se sirabaw yɛrɛ kɔni ma ni ne bɛ dan se an ka bidon kibaru kan an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma